a n'a sɔrɔ ka taa mariage dɔ la i bɛ t'o la ka na ne yɛrɛ kɔni bolo kɔni papa ka nin ko i kana ta ka da i nin kan a ye se b'a ale ka ban ale e ye kulu de ye e man ka dɛsɛ a la e man ka dɛsɛ a la elle c'est la maman ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna dɔrɔn i tɛ lakalakatuya la n y'a f'i ɲɛna n bɛna segin k'a f'i ɲɛna wari a dogo yɔrɔ ɲini ka wari in ta n'i ma wari in ta walahi i fa ye wari in bɛɛ jasi k'a ban wa a bɛ kɛ mɔgɔ min na o ye e de ye n b'o de f'i ɲɛna wari in dogo yɔrɔ ɲini ka wari in ta i b'a kɛ min ye k'a ko n'i bɛ se k'i mago ɲa la i yɛrɛ b'a dɔn sini i bɛ se ka fɛn sɔrɔ min na o kɛ dɛ. maman est-ce que i b'a dɔn wari ko in na ne kun ko n bɛ taa Maroc étude mun na n k'u ka 1 million dɔrɔn de jɛ u banna ka jɛ est-ce que i b'a dɔn o étude taga yɛrɛ banna minnu kan ka taga olu tagara ne kun bɛ fɛ ka taga minnu nɔfɛ olu tagara. o bɛ taga kɛ parce que a wari nati wɛrɛ b'a la ka tɛmɛ anw kan yan a y'an filɛ wulu de du in kɔnɔ yan. k'a sɔrɔ ni wari in bɔr'u ka wari ba in na a tɛ foyi ci u ye. sigidalamɔgɔ in bɛɛ y'a fɔ koyi sigidalamɔgɔ in bɛɛ ko k'a bɛ ka mun kɛ dennin in ye dennin n'a somɔgɔ ye ko Ala dɔrɔn de b'a dɔn awɔ dɛ ale de kelen don ka dennin n'a somɔgɔw ta en charge anw filɛ maɲumako la so kɔnɔ so la hali yiridenw tɛ so la han ne tɛna maɲumako ɲa dɛ e mun b'a la k'a fɔ ko ne k'an sigi e bɛ dɔ de la. Ayisa ne bɛ ko fɔ mais n'i tɛ sigi papa kunkɔrɔ i sigi ne kunkɔrɔ. e kunkɔrɔ cogo di n bɛna n sigi mun na e kunkɔrɔ dɔrɔmɛ kelen b'e bolo k'a di ne ma e mɔgɔ min tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen kɛ tan ye han n'a sɔrɔ e kun kɛra fɛn sa ko e kun bɛ bolo minɛ dani dɔ la sa ne tun bɛ n sigi k'e tɔnɔ dun mais e tɛ cɛ tɔnɔ dun i tɛ den tɔnɔ dun n bɛ taa ɲɛɲini fan wɛrɛ fɛ ni kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna n bɛ segin k'a f'i ɲɛna wari in a ta ne de ko ten hɛrɛ bɛ si a bɛ tile i fa tɛ se ka foyi kɛ wari in ta dɛ sinon kɔngɔ b'i faga yan. wari in ta bɛ bɔ a la ɲuman sira kan ou juguman sira kan. parce que i yɛrɛ k'a lajɛ furuko kan ka sigi sen kan i b'a dɔn ne kan ka taa ni furu nafolow ye wariw kan ka bɔ ka se k'an ka furu fɛnw sigi sen kan donc je vois n'a nana wari bɛɛ financer fɛn wɛrɛw la ka o to yen a bɛ se ka na kɛ degun wɛrɛ ye ɲɛfɛ quoi. Chéri e ma ne faamuya o i b'a dɔn ne bɛ ka nin kɛ kun min na e yɛrɛ b'a kalama furu nafolo ni fɛn ninnu dépense n'a fɔra e ka tila ka wari di ne ma ne kan ka kɔɲɔminɛnw ɲini tuguni i b'a dɔn a dépense bɔ wari ka ca o de la ne bɛ fɛ dɔrɔn i ka frigo san ne ye hali n'i sera ka pandɔden 2 fara a kan ne b'o fara n tɔntɔn ta kan donc n yɛrɛ bɛ se ka n ka kɔɲɔ musakaw ni n ka furu nafolo wa o t'a bɛɛ yɛrɛ chéri hali ni frigo san ka di ne ma han n'i ma nasɔngɔ di don min na n'an ka kɔɲɔ kɛra n yɛrɛ bɛ se k'an jɔ n'o ye. Ah, waouh. On dirait que moi, je m'a trompé n tayɔrɔ la. Parce que ka muso sɔrɔ an bɛ tile min na bi ni hakilina bɛ muso min na muso min ka laɲini ye ni n sigila cɛ kun n ka se ka cɛ dɛmɛ a kana na degun sɔrɔ n yɛrɛ k'a dɛmɛ i b'a ye fɛn misɛnnin camanw bɛ yen n k'a kɛ n yɛrɛ ye ka taa sɔrɔ n ma o problème bila cɛ da la o muso ka dɔgɔ bi dɛ. Bon, dans ce cas, comme il be frigo ko in na, i ko i bɛ fɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ pour que ka se k'an ka furuko ka ko caman ɲɛnabɔ. Donc, an bɛ frigo kɛ 2 ye, i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na. Et puis, an b'a lajɛ ka panneau 3 ɲɔgɔn ɲini k'o fara a ka panneau kan. Et puis, n bɛna essayer ka batterie lithium ɲɛnama dɔ ɲini cogo min na i ka frigo ka se ka glacer quoi. I ka frigo ka glacer pour que sanni ka kɛ normalement. Ni ye nin di papi ma laban kana t'i fa k'i bɔ k'i bin ka taa wari bɔ kungo bila mɔgɔ bolo. Wayi n b'a di n ka kɔɲɔmuso ma ka d'a kan ale ka sennataama ka ca. Wayi a kɔni a ye moto ɲuman di yan yɛrɛ de. Oui, ça va? Ça va. Mais Christine, e nana se ne la. Awɔ. Ne y'a fɔ e ɲɛna n k'i kana to ka tɔgɔma si la. Telimani ka ca Bamakɔ sigi la, taxi bɛ Bamakɔ sigi la, don o don n b'a f'i ye sennataama ba in a man ɲi i ma. Tile ka kalan. Han? Tiɲɛ n jo t'a la. N bɛna hakili to a la. Mais o fana o tɛ baasi ye. N dalen b'a la. Bi laban bɛ sɔn ka k'an ka ɲɔgɔn ye da ye yan. Ka d'a kan so entretien banna ka ban o. Peinturekɛla taara peinture kɛ wa n b'a dɔn u bɛ ka so tɔ labɛn ni entretien banna. Sini yɛrɛ minɛnw bɛ se ka yɛlɛma. N'o kɛra n dalen b'a la jirikɔrɔ jɔli ninnu dɔ bɛ b'o la dɛ. O tɛ tiɲɛ ye. Awɔ. I b'a dɔn min bɛ ka n kɔnɔ gan. I kɔrɔmuso. Awɔ. C'est à dire an tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu bilen fiyewu.
debi ni ne e ka furuko kuma fɔ a ye a ye fa kari a yɛrɛ la a dimina a y'a ka mina bɛɛ cɛ ka taa so et puis ne kumana fɛ ka dɛsɛ n b'a somɔgɔw wele n'u bi kuma u b'a fɔ k'u bɛna kuma fɛ u ti kuma fɛ wa a tun bɛ ne wele wo n'a ye wele sinikan caman manamanakanw dangani tɛ dangani ye vraiment tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni kɔnɔ gana n ye seko kɛ a kɔni a kalenka de don sisan ko f'a ka sigi malo kɛnɛ yɛrɛ kan n t'a dɔn ne bɛna mun kɛ bilen yɛrɛ. Papa i kana jɔrɔ sa a man di muso si ye ko a y'a mɛn a kulo la ko sinamuso bɛ ka na fara a kan a b'a jɔ fɛ dɛ n'a dimina hali ni ne yɛrɛ don ne tun bɛ dimi nka mɔgɔw tɛ kelen mɔgɔw faamuyali tɛ kelen ne kɔni bɛ mun ɲini fɛ i bolo da i dusu kan i ka taa n kɔrɔmuso deli a ka na so hali n'a dana wolodennin dɔrɔn i b'a dɔn furu ka gɛlɛn n'a fɔra ne ka na ne bɔra an ka so sisan ko ne furula ka na ko sinamuso bɛ na ko ne nana sɔrɔ k'o diminen k'o taara ko paseke ne bɛ ka na i b'a dɔn o ye jalaki juguba de u bɛ n'a fɔ ne tere de mɛ u bɛ na u bɛna ko dɔ danna ka sɔrɔ ne ma foyi kɛ i b'a dɔn sinaya yɛrɛ de ka di ne n'an bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ to ka barow kɛ an bɛ kulo ni yɛlɛw kɛ nin bɛ tobili kɛ bi sini nin bɛ minɛnw ko e ma dɔn o ka di. non m'o kɛ e ye parce que i b'a dɔn ni ne m'o kɛ ye n t'a dɔn n bɛna kɛ mɔgɔ min ye quoi hakilina min yɛrɛ bɛ e la tan i b'a fɔ ko ne y'a dɔn de ka na quoi i b'a fɔ n y'a dɔn de n ma na par hasard n ma na n kun fɛ quoi walahi non ne i b'a dɔn ne tilala ne la n bɛ sɔn ka bana da ni ne kun bɛ yen ne kun t'a dɔn ne bɛna muso min sɔrɔ dunu ɲɛna ni ne kun ma kɛ worozi fɛ ne kun t'a dɔn n bɛna kɛ min fɛ worozi kanu bɛ na hakilina caman b'i la hakilina ɲumanw caman b'i kunkolo la o de y'a to ne kɛr'i fɛ wa ma b'i bɛ ne fɛ worozi wa ne bɛ sa i ko. Cɛ bebe ja i bɛ seli fana na. Ouais bon des fois cɛ n bɛ nin fɛnw kɛ n yɛrɛ ma mais fɛn kelen bɛ yen fo n k'o f'i ye je veux que ça a ka dan ne n'i fila ni ɲɔgɔn cɛ i kana na nin kumaw fɔ mɔgɔw ye voilà k'a fɔ ko n bɛ dɔnkili ni fɛnw da a man di n ye quoi. T'inquiète sa chérie i b'a dɔn ne hakili jiginna dɔ la sisan nɔ u b'a fɔ ma ko zikiri minervi. Ouais. Non des fois n yɛrɛ b'a su quoi n yɛrɛ b'a su awɔ ale bɛ nin dɔnkili genre ɲɔgɔnw de da ale bɛ nin ɲɔgɔnw de da dɔ m'a su kuma dɔw la donc i ye min fɔ an bɛna lajɛ tile filani ninnu na an b'a ko bila marché la cogo min na frigo ko ninnu bɛ se ka sigi sen kan i komi n terikɛ dɔ bɛ yen ale yɛrɛ bɛ frigo feerew kɛ dɔ bɛna kuma fɔ ale ye cogo min na a bɛ se ka frigo ɲɛnamaw ɲini ani pano ɲɛnama ani bateri ɲɛnama k'a d'i ma i ka se k'i ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na i ye n faamu non kana na miiri a la a bila i kunna i n'a fɔ a kɛla. Non n bɛ ko bɛɛ kɛ e kama. i b'a dɔn n dalen don i la. non c'est ça. i ye cɛ waraba yɛrɛ de. chérie n bɛna taga ne terimuso dɔw tun kan ka makɔnɔ wa ne tun y'a fɔ a ye n ko tɛmɛtɔla a bɛ bɔ a ka yɔrɔ la donc n bɛ fɛ ka tɛmɛ ale ka yɔrɔ la n'a ma jigin i la. ayi non foyi ti ne dalen bɛ e la sa ne b'a dɔn e tɛ taa i bɛna taa jɔn fɛ sa i bɛna taa jɔn fɛ e y'a bɛɛ yira ne la o i y'a bɛɛ yira ne la donc je te fais confiance. Je fais confiance taa yɔrɔ minnu ka di ye quoi nka i kana na to ka n buya hakili la quoi i bɛ n bila yen n'i bɛ maa bila dɔrɔn ka kɛ premier place la quoi. ok n bɛ taa yen sɔnni fitinin cɛ. donc pas de problème donc n y'a f'i ye cogo min na an b'a bila ten tile filanin na dɔrɔn n'i yɛrɛ b'a dɔn i pɛrɛ la dɔrɔn i bɛ kuma n fɛ to an b'a ko sigi sen kan voilà donc dans ce cas n b'i bila yan fɔlɔ n yɛrɛ bɛ boli ka don ci dɔw la an bɛ ɲɔgɔn wele kɔfɛ. ok donc c'est prêt après. ok kande. jɔn ala n'a taara fɔlɔ. est-ce que fa tɛ nin na n'a fɔra ko muso min bɛ furu ka don ninnu fɛ yen nɔ ne Rose labɛnnen don wa ne ninnu ka so enquête kɛ a mɛnna aw tɛ dɔwɛrɛ la su kɔ wari dun wa i n'i kɔrɔkɛ nin kelen tɛ yan ne b'a ja sama ka bɔ o la ala ne bɛ mun kɔnɔ dɔrɔn n ka frigo ka jan dɔrɔn ani n ka pano moto kelen ma sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn kan n bɛ tulu ni yɛlɛ kɛ sinaya yɛrɛ jalen ka di n'hali ni balimaya ye kuma dɔw la i n'i balima aw tɛ ja dɔ kɛ mɛ i ni sinamuso o ja ka di n'hali ni balima ye n b'i deli taa ɲini i ka na n'a ye so hali n'a ko k'a tɛ tobili kɛ n'a tɛ baara foyi kɛ
ne yɛrɛ bɛ se ka tobili kɛ n bɛ baara bɛɛ k'a ye parce que a yɛrɛ ye caman kɛ o yanni ne ka na o. Chérie, i b'a dɔn i ye tiɲɛ fɔ nka an bɛ waati min na i ko sisan n'a dimina k'a b'a furu sa ne kɔni t'a deli ka d'a kan a bɛ yɔrɔ min na furusa de b'a ni kan o. Ayi a tɛ kɛ ten o furusa b'a ni kan parce que a y'a tɔɔrɔ i ka n'i ka cɛlasigi ye k'i ye denw wolo cɛ ye i k'a mɛn tuguni ko cɛ ye muso wɛrɛ ta ka fara i kan a bɛ digi bɛɛ la hali ni ne yɛrɛ dɔn n'o de kɛ a bɛ digi ne na mais i b'a na hakili de yira ɲɔgɔn na. Vraiment i kan ka apprécier vraiment n content na yɛrɛ de i b'a dɔn ne ma se k'a bila n kunkolo la k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn ni muso nasugu dɔ bɛ sɔrɔ ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na bilen ko min bɛ sinamuso ko ja a yɛrɛ ye ka tila k'a fɔ ko a n'a sinamuso ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka jɛ u ka baro kɛ vraiment ne content na walahi bilahi ma dan sɔrɔ i la i b'a dɔn hakilina min bɛ i la n'a sɔrɔla o tun bɛ ban mun na an kun bɛ yɔrɔ min an tɛ se n'ale tun b'a dɔn k'a fɔ k'e ɲɔgɔnna mɔgɔ nasugu de bɛna k'a sinamuso ye n kalela ala la a kun t'a fɔ k'a b'i kɛlɛ i hakili ka bon yɛrɛ de vraiment o de y'a to ne y'i ye dɔrɔn i ka kow diyara ne ye ka tila ka na i ka hakilina faamu vraiment n content na n ma fili n taa yɔrɔ la quoi. N'o de f'i ye sa sitanɛ bɛ se ka se diɲɛ mɔgɔ bɛɛ la e y'o ne y'o mɔgɔ wɛrɛ sitanɛ bɛ se ka se an bɛɛ la mais a n'a hakili yira ɲɔgɔn na a ka segin ka na ne kɔni tɛ fɛ ka segin so k'a sɔrɔ a ma na sa a lajɛ bani i ka taa kuma fɛ ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na a ka na ya mɛn o bɛ diya n ye yɛrɛ de. Ça tombe bien non nin diyara n ye kojugu i ka hakilina ɲuman ninnu kama ani ne ye mun ye i la i b'a dɔn a bɛ fɔ e de ma ko musoba awɔ ka d'a kan muso min bɛ nin hakilina sugu sɔrɔ ka du fara ɲɔgɔn kan depi a ma don du kɔnɔ i b'a dɔn n'o donna du kɔnɔ o bɛ du dilan bon e y'a yira ne na k'e bɛ se ka ne ka du jɔ depi i ma don vraiment n y'a faamuya nin moto min filɛ n bɛ nin d'i ma awɔ bi ta kɔfɛ i tɛ taama sen la tuguni i bɛ nin kɛ k'i ka kurusi misɛnninw kɛ sani n ka wari sɔrɔ ka mobili san ka di i ma i y'a faamu. Papa bonya diyara n ye sa nka e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ se moto la. e tɛ se moto la. ne tɛ se moto la o. walayi a bɛ n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min ne tun ye nin san de ko bɛna di n denkɛ ma nka n siranna n ka mɛnkanisiyɛn bɛ yen n bɛna fɔ ale ɲɛna n k'a k'i dege n'ala sɔnna i kɛ pewu n'i sigi kɔni donna ne ka du kɔnɔ ka ban fɛn o fɛn de ka di i ye n bɛ n jija ka se k'o bɛɛ lajɛlen k'i ye wa i tɛ kɔngɔ n ka so i tɛ minɛ n ka so e bɛ yɔrɔ min na bi ne t'a dɔn cɛ sugu jumɛn fana bɛ se ka e ɲɔgɔnna muso dagabana sarama tellement que e cɛ kɛ n ko n'i yɛlɛla hadamaden fɛ i ka tile de b'i ja wayi ayi mais o ye sɛbɛ de ye dɛ i cɛ ka ɲi trop d'accord n b'i bila nin yɔrɔ la. awɔ papa ne yɛrɛ bɛ sira ɲini n bɛ taa so joona su kora mais e tɛ se ka taa ni moto ye so wa. papa i kun t'a di dɔw ma ka na n'a ye. baasi t'a la taa n b'a bila ka taa i sɔrɔ yen. awɔ parce que ne tɛ se moto boli la o. mais e fana ka debi e ka denmisɛnninya fo kana se nin waati min e fana ma se k'i yɛrɛ kala moto la e kɔni b'a dɔn jate ne na. o ye tiɲɛ ye. ko gɛlɛman ninnu filɛ olu ma nɔgɔn ne ma. a bɛ ten tuma dɔw la i k'i yɛrɛ dege ko gɛlɛmaninw na fana o ka fisa dɛ nafa dɔ tɛ nin ye o ko di d'accord ka wula yɛrɛ. amina yɛrɛ bi. i bɛ hakili to a la dɛ sini i kan ka yɛlɛma de. o foyi t'a la ni sera so dɔrɔn n bɛ n ka minɛnw bɛɛ labɛn. ko di sa. e cɛ n tɛ ka se ka sigi n ka so kɔnɔ yɛrɛ bilen tuguni. muso nasuguya jumɛn don kɔlɔmamisɛnnin jalamani dɔ don wa. e karamɔgɔ wɛrɛ de don. a jɛlen don. a jɛlen pas-pas. subhanallah ilaha illallah. e karamɔgɔ ɲanima ne kamana gannen don dɛ hali ne tɛ ka se ka to n si so kɔnɔ bilen tuguni. Allah. Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. La ilaha illallah. Allah akbar. Karamɔgɔ. Bismillah. E ko kɔlɔmamisɛnnin jɛman dɔ don. awɔ jalamani don tantɔ. A fasalen don. jalamani yɛrɛ de don. karamɔgɔ. Ayi foyi tɛ yen. Depuis ne yɛrɛ donna i ka so kɔnɔ dɔrɔn so nege bɛɛ bɛ bɔ i la dɔrɔn i bɛ wuli ten ka bɔ. ayi furu ayi ko i n'a fɔ komi fɛn dɔ de bɛ ne si so kɔnɔ a bɛ ka n lasiran n tɛ ka se ka to n si so kɔnɔ bilen tuguni. E bɔra wa. a ma ɲɛ foyi n ka minɛn cɛ ne kun ma bɔ a kun ma ɲi n
N tɛ ka se ka danga dilan kan n tɛ ka se ka foyi kɛ so kɔnɔ bilen tuguni so kɔnɔ yɛrɛ nɛgɛ kisɛ kelen tɛ ne la bilen tuguni La ilaha illallah. karamɔgɔ La ilaha illallah. karamɔgɔ i ka nin bɛ ka ne lasiran dɛ Ai foi, ba mu foi. karamɔgɔ ɲanima koyi ɲanima ne mago bɛ satɔrɔ koyi I bɛ waati dɔɔni di yan. N b'a baara jateminɛ. N b'a baara jateminɛ. E ko a ye filanan ta wa? a ma don fɔlɔ karamɔgɔ a bɛ n'ale doni Nka dontɔ de sisan so nege bɛɛ bɛ ka bɔ i la. depuis ni ne cɛ de lasigi k'a fɔ ne ɲɛna ko filanan bɛ ka na dɔrɔn i b'a fɔ komi fɛn dɔ de bɛ ka to k'a fɔ bɔ n tɛ ka se ka don si so kɔnɔ bilen tuguni a ma ɲɛ fo n ka valise ta ka bɔ n taara tile 2 nin kɛ an ka so fɔlɔ o kɔfɛ ne nana valise ta ka bɔ Sisan e y'a bɛɛ cɛ ka taa yɛrɛ siɲɛ kelen. karamɔgɔ ne ka minɛn kelen tɛ so kɔnɔ na bilen tuguni karamɔgɔ ɲane ma dɛ nin ko in ni sigi tɛ bɛn bilen yɛrɛ de Mɛna ko jateminɛ. M'a ko jateminɛ. M'a ɲini ka ɲɛ dɔ ɲini a la. I y'a faamu wa? Yayi. Ama, ne taa ci la ka na. Komi n terimuso dɔ kun ye yɔrɔ furanko fɔ. K'olu fɛnw ni miiri mɔgɔ ye baara de kɛ. K'u b'i soli ka wuli ka gitɔrɔnda ninnu la. An bɛ t'o ɲɛɲini. N'o ɲɛ kɛra cogo min na. An ma yɛrɛ. Yirisɛgɛ ka di kuma dɔ sa. Ne hakili cɛ ko e ma k'an si kana baara foyi kɛ. Kɔngɔ t'i la minɔgɔ t'i la i sigi yɔrɔ kelen sa. Ya e yɛrɛ b'a dɔn sigiyɔrɔ kelen ma nɔgɔn ne ma. N bɛ t'o baara kɛ n bɛ n débrouiller n'o ye dɔɔni. Mɔgɔ bɛ se ka sigi yɔrɔ kelen ten. Jama mɔgɔkɔrɔba la n ko bɛ mɔgɔ fari don ɲɔgɔn na de f'i ka wuli k'i fari bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni. Ni n taara o baara ɲɛɲini sisan k'o réunion bɛ kɛ bi. Ni n taara yen nɔ n'i y'o sɔrɔ n tɛna ko dɔ ɲɛnabɔ n yɛrɛ ye. Hali n'a sɔrɔ a tigi bɛ fɛn bɛɛ kɛ n ye. N bɛ dumuni kɛ ka ban n bɛ ji min. Hali n'a b'o bɛɛ kɛ n yɛrɛ ka dɔɔni kɛ o ka fusa dɛ. N bɛ t'o ci la ka na. Ala ka se ni ɲuman ye. Amina yɛrɛ. An la mama. Nse. Somɔgɔ. Tɛnɛ. Somɔgɔw dun. Baasi foyi tɛ. I mɔgɔw bɛɛ. Tɔɔrɔ si la. Nse. Se fari don a ka fisa. Awɔ a ka fisa yɛrɛ de. Ala k'a nɔgɔya. Amina. K'a ban pewu. Amina. Sikisa baasi. Amina. Yayi bɛ yan. Ayi yayi bɔra. A bɔra. Awa ni Mulayi bɔra k'u bɛ taa ci la ka na. Ne dun mago tun b'a la a bɛ mɛn yan. A bɛ sɔn ka mɛn dɔɔni. U bɛ mɛn dɔɔni yɛrɛ de. 19 heures t'a sɔrɔ a nana. 19 heures. Ayi ma d'a la n'o b'a sɔrɔ k'u nana. O b'a sɔrɔ u ma na. Parce que u ko k'u bɛ taa u tɛna na sisan. U ko k'u bɛ mɛn dɔɔni yɛrɛ de. N y'a mɛn. Awɔ. N bɛ taga n'a nana. Awɔ n'a nana n bɛ ci f'a ɲɛna. I k'a mun fɔ. Fɛn min ma d'a la ko yayi kunkolo ka ɲi. Denmisɛnninya bɛ yayi la ale bi. Cɛ min bɛ furu fɔlɔ e n'o mana ko kɛ e b'o ta k'o f'i terimuso ɲɛna. Sisan denmisɛnninw ka ko jɔrɔ bɛ n na. Danaya dun tɛ bi. E bɛ taa. Mɔgɔ bɛ diya ne ye koyi. N'ala sɔnna n bɛ ɲɛ dɔ ɲini a la. Karamɔgɔ filɛ nin ye dɛ. Walahi. Filɛ nin ye dɛ. Mais i hakilina tigɛ Bamu. N'ala sɔnna i ye n ka maa ɲɛnɛma de ye. Wallahi e ye ne ka maa sɛbɛ de ye. I y'a faamu? N y'a mɛn. Comme kuma dɔ ko dɔw bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ i ma bɔ ko dɔw kalama bilahi ni n bɛ n kali i ye bi e ye ne ka maa ɲɛnɛma de ye. Karamɔgɔ e bɛ ka ne lasiran dɛ. Ayi nin ɲɛ bɛ E ka sɔrɔ. nin kuma nin bɛ mun yira? Foyi nin ɲɛ bɛ sɔrɔ n'ala sɔnna ma ni ala n'a kɛra ka jɛ ye kɔni nin ɲɛ bɛ sɔrɔ i y'a faamu wa? I hakili latigɛ i bɛ taa so i b'i yɛrɛ lafiya n bɛ n'a kow ɲɛɲini. N y'a mɛn. I y'a faamu? Karamɔgɔ kana nin ko kɛ ko n bɛ taa ye bilen tuguni dɛ. A kana mɛn yɛrɛ fana wa? Karamɔgɔ kana nin kɛ ko n bɛ taa i bɛ fɛn o fɛn kɛ ni fɛn o fɛn ka di ye a fɔ n ɲɛna. N b'a ɲini n b'a d'i ma nin ko in na. I ka nin ko in lajɛ yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. Karamɔgɔ bɛ diya n jigi ye dɛ. Nin bana n b'a lajɛ n'ala sɔnna nin bana. Nin bana o n b'a lajɛ. N y'a mɛn karamɔgɔ. Awɔ. Ne bɛ siran ɲini fɔlɔ. N'ala sɔnna ma. Awɔ. E karamɔgɔ don jigi kɔrɔ dɛ walayi. Ala de y'an bɛɛ jigi ye nin ko in kɔni na kɔni ala y'an bɛɛ jigi ye. Ala y'an bɛɛ jigi ye bawo n'ala sɔnna. Subhanallah. Ne bolo kɛla n yɛrɛ kala ye koyi. Ne filɛ ka muso filanan ɲɛɲini muso fɔlɔ ɲɛɲini ka di muso filanan ma. Bilahi Bamu ni ne t'a dɔn ko e yɛrɛ de don
foyi tɛ n bila la k'a kɛ foyi tɛ n bila la fura mun dilen filɛ nin ye den in ma n'a y'a dɔn dugu jukɔrɔ ka ban wa o y'a bannen de ye foyi tɛ sigi o furu la bilen o la kuma dɔ la n'i ma fara baara jugu ma dɔrɔn i bolo bɛ k'i yɛrɛ kala ne ta ma k'o ye sa wa na n k'a lajɛ ni den in ka nimoro ye n kun dan de ko ni n kun ye tɔgɔ dɔw fɔ a la yan n k'a ye ni den in ka nimoro ye n kun non nin kɛla baara ye koyi bilahi ni muso in ye ne to n danbe la a ye n bonya ni muso in ye n bonya kojugu ba mun ye tana ye ne ye wa sunkalo yɛrɛ sunkalo bɛ don ka ban ala ye diɲɛ don o don dasa a bɛ ne ka suntigɛ bila ka na suntigɛ kɔni bɛ na diɲɛ don o don ne ka fini nɔgɔ n'a nɔgɔra dɔrɔn n b'a cɛ ka taa so kɔnɔna na a b'a ko k'a bila ka na n'a fɔra o sinamuso fana dontɔ ne ma se ka ko foyi kɛ fo k'o ɲɛɲini ka d'o sinamuso ma nin ye ne ta kɛra la kolankolon ye koyi la ilaha illallah muhammadu rasulullah allahu akibar sɛbɛn in tɛ sɛbɛn gan allo assalamu alaikum Christine dɔ wa aba baasi tɛ yen aba ne tun mago b'i la yan o juguman tɛ n'i nana an b'a kuma kɛ n'ala sɔnna n'i bɛ se k'a teliya dɔɔni o bɛ diya n ye yɛrɛ de koyi baasi tɛ n b'i kɔnɔ a kɛra baara ye Babi, nin fana ye jumɛn ye? I tɛ wuli ka bɔ da la. Fɛn min ni da jinɛw don dɔ la i sɔrɔ nin cogo la, walahi o bɛ kɛ fatɔ ye. Wuli ka bɔ da la dɛ. Papa, Naamu. an ye wari min sɔrɔ a bɛ minɛ. Miliyɔn mun minɛna a tɔ bɛ min? Depuis ni waati jumɛn e bɛ ne ɲininka da la? Papa bi a sera i ka ne lamɛn. A bɛ semaine joli bɔ a bɛ kalo joli bɔ. I kɔrɔkɛ ka miliyɔn ne yɛrɛ de taara a récupérer. Wari in sɔrɔla ne de sababuya la. Wari in sɔrɔ cogo ne de y'a bila bɛɛ tracé. Aw tɛ se wari minɛ la. Wari bɛ minɛ banque la cogo min na ne de y'a plan tracé. Aw tɛ se a minɛ cogo la. Hali terrain kan ka feere cogo min na ne de y'a plan tracé. Aw tɛ se a kɛcogo la. Nka bi 25 millions nka a jɔda foyi tɛ se ka ye a tɛ ka ye an ka ɲɛnamaya la. An ka so lajɛ tɔli de b'a la hali sisan. Kogow lajɛ a tɛ ka peinturer. So lajɛ o tuma mun de bɛ yen nɔ? K'a fɔ k'aw ye ne fa ye ne bɛ n jɔ ka aw lajɛ aw bɛ ka n ka diɲɛlatigɛ don bɔgɔ la. Ne de ye investissement kan ka kɛ ne de la. Ne de ye du in avenir ye. Wari kan ka ɲini k'a don ne ka baarada de la. Wa o dɛsɛ tɛ yen nɔ n ko n bɛ taa Maroc an bɛ wari di yan 1 million tɛ se ka k'o di yan. Mais ka baarada dɔ dayɛlɛ o investissement aw bɛ ka dɛsɛ k'o fana di yan. Aw bɛ ka mun de kɛ ni million ninnu ye? Aw bɛ ka mun de kɛ ni million ninnu? Aw tɛ ka miiri de. Munna aw bɛ miiri aw yɛrɛ dɔrɔn la aw tɛ ka miiri aw denw na? Munna aw bɛ miiri aw yɛrɛ dɔrɔn la aw tɛ ka miiri sababu la? I n'a fɔ e kelen de kɔrɔkɛ don. N ko ne fa de don. C'est vrai kɔrɔkɛ don mais ne fa de don. Ne joli fana a joli bɛ ne fana na? Aw bɛ ka essayer ka n tɔɔrɔ. N'a fɔra aw tɛ se ka miiri sini na. Pensez à l'avenir quand même. C'est pas l'âge, mais la mentalité, la conscience. Comment est-ce que vous pouvez faire ça à cet âge? Prendre des millions, ka millions minɛ k'a kɛ kulonkɛ ye. A jɔda tigɛ ye foyi la. Hali e yɛrɛ kɛcogo moto t'i bolo, mobile t'i bolo, million bɛ ka taga min. Ne yɛrɛ ye cogo tɛ ka falen. N b'a fɔ mɔgɔw ye ko ça va ne yɛrɛ bolo an ka diɲɛlatigɛ falen nka foyi ma falen. Foyi de ma falen hali an ka dama ye ko filɛ a filɛ hali rideau tɛ da la. Rideau yɛrɛ tɛ yan nɔ a filɛ. N'a fɔra ko 25 millions donna du in kɔnɔ i tɛ da la. O tuma million ninnu taara min? I cɛkɔrɔba i ni dɔgɔnin o fana ne bolo o ye tonton ɲuman ye. O fana ye tonton lankolon ye. 2 millions donna du kɔnɔ aw tɛ ka sigi. Bɔgɔdon n t'a dɔn aw bɛ ka mun bɛɛ ɲagami. Nka fɛn o fɛn de b'i kunkolo la. Papa a b'i kunkolo la n'i ma investissement kɛ i bɛ ka fu de kɛ. Investissement de ye siniɲɛsigi ye. Yaye. N bɛ taa ci dɔ la ka na a y'a faamuya. Mulayi, ne yɛrɛ tun mago b'e la o. N bɛ taa ci la bi ye dimanche ye. A tun ka di ne ye i ka to so kɔnɔ yan an ka baro kɛ bi dimanche donya in na. E ma fɛn dɔ de faamuya ne tun bɛ fɛ ka taa n terikɛ dɔ wari di dɔrɔn o dɔrɔn de don. N'i tun sera ka to yan bi a bɛ diya ne ye dɛ. N tɛ fɛrɛ ka baro foyi de kɛ. E bɛ taa ci la i sigi dɔrɔn an ka baro kɛ. Yaye e bɛ fɛ ka jumɛn de fɔ o ye sisan mun de bɛ yen.
foyi ne bɛ fɛ k'i sigi dɔrɔn an ka baro de kɛ han komi i y'o i bɛ taa baarayɔrɔ la bi ye dimanche de baara tɛ yen i sigi dɔrɔn an ka fila fɔ. Kuma dɔ la o ko ten ko i sin kɔ la a b'a fisa kɔrɔlen mun ne bɛ foyi n fa an ka baro dɔrɔn de kɛ. e tɛ ka tiɲɛ fɔ ne bɛ ka mun kalan e ɲɛ kan ale ni e da bɛ ka mun fɔ u tɛ kelen ye ne ɲɛ bɛ mun na e ɲɛ kan o ye siran de ne sirannen de don i b'a fɛ k'a fɔ ne ye dɔrɔn de ko ne ka nin ko in bila o tɛ yan yaye n'o de f'i ye ne ye mɔgɔ dɔ ye n'i ye ko mun daminɛ n t'a dabila fo ko ka bɔ a la kana na siran nin ko in selen filɛ nin yɔrɔ min na sisan segin kɔ t'a la bilen i bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ fagali ko bɔra fɛn mun na o tɛ se ka dabila tuguni o et puis ne terikɛ o de sara nin ko in na non seulement m'o ka vengeance kɛ aw ka hakɛ fɛnɛ m'o ɲini ka parce que don nataw la papa ni ne tɛ mɔgɔ tɛ k'i kɛrɛfɛ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ye dɛ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ye ni ne tɛ mɔgɔ tɛna k'i kɛrɛfɛ yan nɔ cogoya foyi t'a la e bɛ bana mɔgɔ tɛ gɛrɛ i la ni ne tɛ e bɛna bana mɔgɔ tɛna gɛrɛ i la ni mama tɛ e bɛ se ka nin kɛ cogo di k'i ta ye kulonkɛ wari la wari bɛ sɔrɔ ne hakili bɛ jigin kɛlɛma mɔgɔw la parce que e bɛ ka bɔ ka don halisa i y'a biyɛn i nana don yan ni wari banna de hakili bɛ sɔrɔ ka jigin a la o tɛ yan o tɛ yan. Papi ne ye nin faamu billahi ne ye nin faamu nin tɛ e ka kuma ye e ba de ye nin kuma in dun i da k'i ka nin fɔ ne ma sa kɛ ɔ safi e ba b'i su k'i bila ne na e fana b'i fa i ka dɔrɔgu la ka n'i jɔ manamana kan fɔ la ne ma e fila ni ne i ka mulobaliya kuma ninnu e b'a fɔ ne de ma e bɛna wariko kuma de fɔ ne ye nafoloko kuma e bɛ se k'a fɔ ne ye mɔgɔ min ta ye du ye o ye ne kɔrɔkɛ de ye ne wolo kɔrɔkɛ de don wa du in ne de ta don ne de ta don n'a ka da n bɛ taa tɔgɔ bɔ papiye kan n b'a kɛ n tɔgɔ ye wari ka di ne cogo min n b'a kɛ ten e bilakoro denmisɛnnin tɔ e bɛ se ka mun kɛ wari la e ɲɔgɔnna joli bɛ manifuya la e tɛ se ka taa baara k'i yɛrɛ e bɛ n'i jɔ manamana kan fɔ ne ma n'i ba bɛ k'i su k'i bila ne na f'i k'a dɔn k'i fa de ye ne ye ni mana ka diɲɛ fɛn fɛn de kan ka ne bonya i tulo b'i ka kuma na a kun ta ka bɔ ne kan n tɛ mulobaliya la dɛ d'ailleurs n'i ma sabali i ba i ka minɛnw a bɛɛ ni masara man tɛ n b'aw bɛɛ bɔ a ma se i ka ne ba kɛ ne ba taara ka ban parce que ale ye hɔrɔn de ye komi a ba danbe dɔn ne ba y'a ka minɛ ta ka bɔ ka bɔ i ka du kɔnɔ wa a b'i kun na n'i ma fɛɛrɛ kɛ i se ye ko o ko ye a kɛ ne bamuso ka sigi n'a ma sigi ne ye mɔgɔ min ye ne bɛ se mun na i tɛna dɔn. Papi billahi ne b'o f'i ye i bɛ k'i fɔ i ka ɲamanɲaman n'i ka dɔgɔkun i b'o fɔ ka taa a bɛɛ ni masara man cɛ fana b'a dɔn ne ye fasugu ye n bɛ sɔn min ma n tɛ sɔn min ma e b'a dɔn n'i y'a osé ni min faga ka taa kaso i ka fama ko tu bilakoro se ka manamana ko kɛ ne dɛ e tɛ ne dɔn mais i ba bɛ ne dɔn e k'e lajɛ petit nafa comme ça e bangena don jumɛn ye k'e bɛna manamana ko kɛ ne la nin ye bajugu ka baara de ye taa dɛ i dugu b'i ɲɛ billahi i bɛ ɲɛ ɲɛfɛ ale bɛ ni ne bɛ to a la et puis n bɛ kuma dɔ f'i ye kuma caman n ko ne yɛrɛ filɛ nin du mun kɔnɔ aw yɛrɛ filɛ nin du mun kɔnɔ ne ka cɛya man di yan dɛ ne ka cɛya ne man di o ne fa ka so de donc o bɛ ko mun na aw ka hakɛ ye mun ye n b'o ɲini ka da aw ma i b'a dɔn ala yɛrɛ ko ten k'ale tɛ maa tɔɲɔla fɛ ko ten fɛnɛ ko hakɛ o bɛ se barika la donc o bɛ ko mun na nin ko in tɛ yan a bɛ kɛ n b'a ɲini ka d'aw ma donc kana na jɔrɔ i y'a faamuya n bɛ taa ka na yayi kana jɔrɔ sa fosi de tɛ ne sɔrɔ ne b'a dɔn i jɔrɔlen de don nka fosi tɛ ne sɔrɔ n kɔrɔ segu wa hakɛ to dɛ n kɔrɔ baasi tɛ yen alhamdulilah anba awa ka di n'a kun ma kɛ baasi ye ne mako bɛ warini dɔ de la n
mako be million kelen la me fa tanga ci do anabo Jamo wallahi ne rabbi yoro mina sisa ne songu bi ni ga tika ka bona nga ango beto e folo nuko chamo ga emna mu ga wari na Seguba ne ka koyomuso de mako be wari na abna ke ka ko do nyanabo mena ta dama ni koyomuso ma do folo Seguba abna to kene ma abe don e ka wari dine ma doron ba ne ka to ko nyanabo doni ko e ko fe ko de Jamo ne ye fam nga ande bora sisa anye biya bade wuni yona abim mana ka chamala ko fuka warde di alema ale ka hake ande mo de fa ale ka hake o ya le tade ne ko ngi ka million ngele ni ne ma metanga ci yana bo o na ande nga kuma o be nyonya sirala e kan na kudo fana gele asake fana e dusuka bo ne be to ka fe mala mesa ale be ka to ka fo kwanga wari mara ko ka siniya sigi gila cera ne ko ni mutu subora ngani ya ka kuma ta galaje tiɲɛ b'a bolo an ka wari mara ka siniɲɛsigi dilan ko nafa bɛ an bɛɛ lajɛlen kan. Seguba an ka wari mara ka siniɲɛsigi dilan o y'i ka wari de ye ne ma e ta fɔ koyi ne ko n k'an ka wari de i ka miliyɔn kelen di yan ne ka n ka ci dilan e siniɲɛsigi ne m'a fɔ i kana i ka wari don siniɲɛsigi la o mɛ an ka wari in dɛ ne mako b'o miliyɔn kelen dilan ka taa n ka ci ɲɛnabɔ a banna. Jamɔgɔ i b'a dɔn dɛ a ɲini ka faamu an yɛrɛ dama kana n'a fɔ k'an bɛ mankan kɛ nin ko in na. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'o cɛ man ɲi sabali yɛrɛ de an ka wari in tacogo jateminɛ wari bɛ ka dɔgɔya de e bɛ wari ka di kuma bɛɛ e bɛna ko ka wari d'i ma n bɛ wari d'i ma e bɛna ko ka wari d'i ma wari bɛ d'i ma jamu a jateminɛ sa. Seguba e yɛrɛ de ka kuma ka ca quoi e m'a fɔ k'an k'a ɲini ka ɲɔgɔn faamu wa e de tɛ ka sɔn ka ne faamu ne y'e faamu koyi ne ka miliyɔn kelen n'i y'o di ne ma o ye fana kelen ka ne faamu ne bɛ taa wari di yan dɔrɔn. n ko ne den bɛ ka ménager an den bɛ ka ne ménager de. A bɛ ka ménager a bɔra a ye kuma minnu fɔ siniŋɛw b'a da kɔnɔ an ka yema danaya de don ka vie mɔgɔ o danaya kelen i ka danna dɔrɔn a minɛn tɛ tiɲɛ a minɛ tɛ cɛ fiye denkɛ vie mɔgɔ sisan an bɛ taga n'ala sɔnna ma wari in b'a ɲini n bɛ n'a d'i ma donc i ka wari in mara ni mɔgɔ sera a ma n b'a minɛ n ka cɛ i danna dɔrɔn a banna an ka taga n'ala sɔnna n bɛ n'a d'i ma. Seguba walayi kuma muguba ninnu nege tɛ ne la quoi i wari in di ne ma ne ka taa n ka ko ɲɛnabɔ n'i ye ko ɲɛnabɔ an bɛ kuma tɔ fɔ sa. o yɛrɛ tɛ ko in balen koyi ba mun ye ka minɛn bɛɛ lajɛlen ta ka taa wa n bɛ ka kuma fɛ a tɛ ka lamɛn wa e yɛrɛ b'a kalama ko ka ca hali sini ne ka kɔɲɔmuso kan ka yɛlɛma e b'o kalama ko ka ca cɛmɔgɔ ko ka ca. Seguba walayi bila i bɛ ka ko dɔ kɛ ne la a tɛ ka bɛn ne ma dɛ walayi a tɛ ka bɛn ne ma ne ko k'i ka miliyɔn kelen de di e ko ba mun y'a ka minɛn cɛ ou bien ba mun ni miliyɔn kelen ya ne ka miliyɔn kelen di an ka taa n ka ci ɲɛnabɔ. Walayi bila i b'a la ko an denkɛ bɛ ka menaceli kɛ ne min tugura menaceli bɛ kɛ fila ye dɛ ale bɛ k'i menacer nka i tɛ ne ta dɔn dɛ donc o problème pour que problème kana wuli dɔrɔn ni ka miliyɔn kelen di an ka taa n ka ci ɲɛnabɔ min b'o kɔfɛ an bɛ tila k'o kuma kɛ un point c'est tout. Bon tiɲɛ yɛrɛ la a kɔni ka di ne ye an ka wari an ka mara an ka siniɲɛsigi dilan n'a ye o de bɛ ne yɛrɛ hakilina ye ne bɛ yɔrɔ min sisan ka wari dɔ ta ka di e ma an ka nin wari tiɲɛ ne kɔni ka faamu ye n'i sera ka n faamu a diya n ye dɛ. Ala kana to ka faamuyali yɔrɔ fɔ ne y'o fɔ o de bɛna ne dusu bɔ e de tɛ ka ne faamu n'i ta don ta mara i ka siniɲɛsigi dilan o ye ta de nka anw ta ne ko k'i ka miliyɔn kelen di an ta de la i ta o don siniɲɛsigi la nka an ta o miliyɔn kelen dɛ o di ne ma ne ka taa n ka ci ɲɛnabɔ a banna ne mago b'o dɔrɔn de la wari don dɔrɔn i ka wari bɔ i k'a di ne ma walayi ni kuma caman ninnu yɛrɛ de man di ne ye quoi ne ni n kɔrɔ yɛrɛ ka mankan kɛ nin cogoya la walayi a man di ne ye donc miliyɔn kelen di ne ka taa n ka ci ɲɛnabɔ a banna. Bilahi adamaden n'i kunkolo kɔrɔbayara ko na sugu dɔw bɛ yen i man ka sɔn a ma dɛ walahi ne ma nin bi kunkolo kɔrɔla ko dɔw bɛ yen i man ka jɛn n'a ye e yɛrɛ min filɛ e kunkolo bɛ yɔrɔ min na bi e kan k'i bolo da i kunkolo la sa e muso kan ka don muso yɛrɛ ma don fɔlɔ muso bɛna muso ci cɛ i miiri sa o kuma n'o donna o bɛ kɛ cogo di ne bɛ to ka nin de fɔ e b'a miiri ko dimi don dimi tɛ o cɛ jɛɲɔgɔnya kun ani balimaya kun de ye an ka ɲɔgɔn faamu. Cɛ a bɛɛ ni san bɛɛ cɛ n'i dun ma wari di i bɛna to kare kɔnɔ mɔgɔw bɛ jɔ an na dɛ n ka miliyɔn kelen ta i k'a di ne ma ne ka taa n ka ko dilan ne bɛna muso furu ne o ye ne de ye o ye ne de ye ne ko i ka ne ka miliyɔn kelen de di ne ma o ye ne de ye o n ka wari di yan cɛ
Million kelen ko tɛ wa? Bila bon ni ye nin ɲininka a kelen de ta don quoi. E ni ala cɛ an bɛ jɛ n ka affaire kɛ ne bɛna k'i ka wari di i bɛn'i jɔ k'a donna taabolo la. Ne bɛ muso bɛ k'an so ci yarɔ e ka kɔɲɔmuso min bɛ ka na o tɛ k'an so ci dɛ o bɛ k'an so dilan de o. E bɔra ka moto san ka d'o ma kɔsa in na a b'e kɔnɔ e dogolen don. Bilahi ne b'o bɛɛ kalama walahi ne b'o bɛɛ kalama. I dun min bɛ ne ni i fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn bɔ i ka ne ka wari di yan n ka taa n ka ci ɲɛnabɔ quoi. Un point c'est tout. Ne ka wari a ko t'i ɲɛ sira la quoi. Et puis i bɛ ka ɲinɛ k'a fɔ k'i kelen kɔrɔkɛ ta tɛ wari ye bilahi an bɛɛ de kɔrɔkɛ ka wari don. E kelen tɛ se k'a fɔ k'i b'o ta k'i sago k'o la. O bɔ ne ka wari ye dɔrɔn a banna. Bɛlɛ kun tɛ nin de ko ya. Awɔ o de don. Ne bɛ to k'a fɔ i ye hakili sigi wariko la bilahi. Sewa. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sɛba tɛ fɛn jugu min kɛ bila den kɔrɔ. Sewa. Musoko e bɛ ka girin fɛn fɛn ye musoko la e y'a sɔrɔ an y'o ye musoko la. Sewa an kana na woromakala in daminɛ tugun sa nin tɛ wari ye wa wari di ne ma awɔ i y'a fɔ cogo min na i y'a fɔ cogo min na an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka ko ninnu dilan i komi ne bɛ ka taa ci dɔ ɲɛnabɔ ni n taara n ka ci ɲɛnabɔ n bɛna papi ka ko ninnu an bɛ fɛɛrɛ ɲini k'a dilan e ko ba mun taara yɔrɔ min na e b'a yɔrɔ dɔn wa i t'a dɔn ni n yɛrɛ segila n bɛna fɛɛrɛ kɛ ka wuli ka taa yala yɔrɔw la ni n sela k'a ye quoi an bɛ ko dilan n bɛ taa ka na y'a mɛn n bɛ taa n ka ci la ka na.